An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi wulada in na an ka baabu fan dɔ bɛ tali kɛ min na o ye Ukraine ale tɔgɔ donnen kɛlɛ la anw fɛ yan cɛncɛn fo ka jamanaw kan. Bingali laban minnu kɛra tile fila in na n'o o ye bingali 7 ye. Mali wolomasiri tabaw ka sɛgɛsɛgɛliw b'a yira k'a fɔ ko maaw bɔra kɔ kan ka na u sen don kɛlɛ in na minɛn minnu sɔrɔla ani daluya minnu bɛ u bolo ni waati laban bingaliw la o b'o sɛbɛntiya kosɛbɛ. Falaye min ye Faransikaw ka télévision so dɔ bɛ yen. Télévision so in Faransi ta don ani Allemagne ta don n'u b'a wele ko Arte. Ale nana ka na ja dɔ ta Mali jamana kɔnɔ yan. Ja in n'i y'a kumaw n'a ko bɛɛ lajɛlen lajɛ bamanciwale jɛkulu minnu b'an fɛ yan u n'u de y'u ladon. Ko in dabaliban yɔrɔ ye min ye u y'u ladon ka na Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ Mali maa si ma yamaruya di u ma. O tɛ a deguma yɔrɔ ye nka u ye reportage min kɛ Mali kan a bɛɛ lajɛlen ye fankelenma don. Mali gouvernement ka kumakan foyi tɛ a la, sɔrɔdasiw ka kumakan foyi tɛ a la. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni o kumakan ninnu na Falaye min ye sɔrɔdasi marifatigi minnu bɛ yen n'o ye bamanciwale jugawale kɛbaw ye u yɛrɛ de da bɛ bɔ ja in na Falaye k'a jira k'a fɔ ko Ukraine jamana ko de bɛ ka kalan kɛ olu kunna, ko Ukraine jamana de y'olu dɔw ta ko ka taa ni olu ye ka t'u dege drone la wuli cogo la wa u b'o fana yira o baara bɛ kɛ cogo min. Ja in kɔfɛ nin kalo in tile fɔlɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko bingali olu kɛra anw ka jamana kɔnɔna na. Bingali minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sera yɔrɔw ma an ka marabolow kɔnɔna na yɔrɔ 7. Mali gouvernement ale ka laseli senfɛ n'o ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira k'a fɔ ko kɔkɔrɔdonba bɛ bingalikɛla ninnu na ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma. Wolomasiri tabaw ka bataki kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile fɔlɔ sɔgɔmada joona fɛ bamanci jɛkulu olu kɔni ye bingali wuli boloda. Bingali b'a to sa basigibaliya o bɛ se ka ɲɔ ɲɛ cogo min dugudenw olu ja ka tigɛ u ka se ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila pewu. O kɔfɛ wolomasiri tabaw yɛrɛ dagayɔrɔw ale ni yɔrɔba minnu bɛ yen u y'olu kɔni caman mugu kɛ ka yen bo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an na ji la sɛnɛ kan tuguni Falaye molodokaw bɛ a la min ye ɲɔnɔn ye yen kɔni ko Obi o de kerunna Sandare Kayi Diboli Ɲorodi Sahel ka taa se Gogi ma nin bɛɛ lajɛlen kɛra bamanciwale kɛbaw u tɛgɛnɔ yera nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Bingali nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye yɔrɔ 7 ninnu ka wuli ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma waati kelen sanga kelen min ye ko in ye ko n'i ye sɛnugu jɔlen kala b'a kɔnɔ. Maaw bɛ yen diɲɛ kɔnɔ bi mun kɛlen don ka ninnu kɔkɔrɔma don ka nin baara kɛcogo ɲɛ yir'u la ka tila ka minɛnw kɛ k'u dɛmɛ min ye wolomasiri tabaw ye u ye jira o sɛnɛ kan koyi ko jamanaw bɛ yen bi mun kɛlen don ka ninnu dɛmɛ fan sugu bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa u ka se ka nin bingaliwale ninnu kɛ ko nka u nana bɛn ni min ye o ye anw ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri u ka timinandiya ka ɲɛsin bamanciwale kɛbaw ma minnu ka wulikajɔ tɛ foyi ye ka jatigɛ siran ani kɔnɔguwan k'o bila jamanadenw la. Jugu Falaye nin juillet kalo tile fɔlɔ in a ye dugumasara cɛ koyi. Armée ka bataki kɔnɔna na a ko ko min ye ɲɛbila jaabi fɔlɔw ye bamanciwale ni jugawale kɛba maa 80 ɲɛ sigara olu su de ma koyi. Kɛlɛkɛminɛn minnu minɛr'u bolo guerrekɛminɛnw don Falaye i b'a ye k'a fɔ ko marifa girimanbaw ale ni mɔbiliw PKM ni PM min ye munition ye ka taa se kɛlɛkɛminɛnw ma taliki-waliki moto ale ni mɔbiliw o de minɛna bamanciwale jugawale kɛbaw la nin bingali ninnu senfɛ. Wolomasiri tabaw ka bataki kɔnɔna na u ko ko armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ka timinandiya fosi tɛ nana bɔ o la koyi. Jamanadenw olu ka basigi ani jamanadenw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min wolomasiri tabaw b'u kali k'a kan yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye bamanciwale jugawale kɛbaw ye ka se ka olu kɔni k'u bɔ baara la fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Falaye nin ko in kɔfɛ sigana tɛ min na fiyewu jamana min bɛ bi n'o o kɛlen don ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don min ye ba golo tɛ bɔ a tɔgɔ la fiyewu
o ye Ukraine jamana ye koyi bila ko tɛ min ye nin bɛnbɛn ninnu ye nin wulikajɔ ninnu ye ni y'u sigi cogo lajɛ ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ cogo lajɛ ka minɛnw lajɛ fala ye nin ma kɛ kunfɛ ko ye nin labɛnnen don wa min ye maaw ye maa minnu bɛ kɛlɛ yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ n'o ye Ukraine maa mafalenw ye olu bɛ munumunu salo la an dala bi dɛ wa n'u ka minɛnw bingali minnu filɛ nin ye wulikajɔ minnu filɛ nin ye min ye ka taa bin an ka jamana yɔrɔw kan a maa ninnu dɔw bɛ yen u ladɛmɛlen don dɛ wa wɛrɛw fana u kimɛlen don bi maa tɛ siga min na fiyewu o ye k'a fɔ jɛkulu marifatigi lakodɔnbali ni bamaciwalekɛbaw u kɔkɔrɔma donnen don jamana min fɛ bi anw fan fɛ yan o ye Ukraine jamana ye wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka ye k'a fɔ ko Ukraine k'a sen bɛ bamaciwale la anw fɛ yan han sabula Mali jamana ɲɛmaw u tun ye sigana bɔ kuma na a mɛnna k'a jira k'a fɔ bingali dɔ o kɛra min ye jan dɔ o dara sofarakaw fɛ yen wolomasiri tabaw o ko senfɛ sa u ye minɛn minnu sɔrɔ fala ye k'u tɛgɛ da u kan a minɛn dɔw Ukraine tɔgɔ b'a kan dɛ sigana tɛ min na o ye k'a fɔ bi min ye nɔgɔ tɛ kuma min na maramafɛn minnu bɛ u bolo bingalikɛla fara bamaciwale ni jugawalekɛbaw kan u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ donnen don kɛnɛ kan bi ka kɛ ni Ukraine ka wulikajɔ n'a ka dɛmɛ ye koyi o de la sa Mali wolomasiri tabaw ko olu tɛna sɛgɛn u tɛ ɲinɛ min ye Ukraine ye a kɔnna siɲɛ caman Mali yɛrɛ n'u ka bolodi ɲɔgɔn ma o jɔra pewu wa min ye cɛncɛnfu ka jamanaw ye olu n'u tɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni sabula Niger wo Burkina wo Mali wo AES jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen u ye faamuyali kɛ nin ko in na o de la sa dugudenw ka baara bɛ se ka kɛ cogo min taa ni ka sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min min ye nin bamaciwale ni jugawalekɛbaw kɔkɔrɔma donnen bɛ ka kɛ kɔkɔrɔmɔgɔw fɛ sa o na se ka jɔ cogo min yaasa yɛrɛma hɔrɔnya baara Mali ale k'o kɛ sabula Mali ale tɛ tɔnɔmada a tɛ boso a tɛ fara maa kan k'a kɛ kɔɲɔminan ye fala ye